aw ni ce aw ka danaya la renouveau télé sugantili la foli ni waleɲuman dɔn o bɛ di aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ni wagati in na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka yiraw la k'a fɔ ko kunnafoni kɛnɛ ko nin y'o sigitɔ la ye. Renouveau matin ale renouveau sɔgɔmada kunnafoni ye kɛnɛ min bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila fo juma na kɛnɛ min kɔnɔna la aw ka kibaruya kunfɔlɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma renouveau matin jamakulu fɛ ɲɛmayaso ka yamaruya kɔnɔna la nin ye o kɛnɛ dɔ sigilen ye o la an mana sigi nin kɛnɛ kan don o don an bɛ fɔlɔ ka soli ka wuli kɛbagaw fo aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera aw ka baarakɛyɔrɔw la n'aw bɛ ka an lajɛ ko aw ni ɲɔgɔn tuma ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw ye sabula an bɛ sɔgɔmada joona la maa dɔw bɛ tileganfɛla la dɔw fana bɛ su kɔrɔbalenba la o kama bɛɛ bɛ fo ka kɛɲɛ ni i bɛ wagati min kɔnɔna la maa minnu fana bɛ k'an lajɛ sokɔnɔnaw la an ka foliba bɛ aw ye minnu bɛ sira la ka taga baarakɛyɔrɔw la u bɛ ka an lamɛn ko lamɛnbaga jamakulu bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma radio renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma maa minnu sɔgɔlen don an na an ka page Facebook kan ko abonné kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn tuma ko nin ye kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛtɔ la ye an ka dibila baara kɛbagaw an ka foliba bɛ u ye labɛnw sigira sen kan kumaso kɔnɔ yan nɔ an bɛna don kibaruyaw olu kɔnɔna la sisan Amadu El Konare ka fara Fanta Tomota kan bi sɔgɔmada in na aw ni Isa Kaba Sidibe tɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ sabula a fari man di a la ko bɛɛ lajɛlen ka fara an kan ka dugawu kɛ ala ka se ka kɛnɛya di Isa Kaba a ka fariganw na Amadu Lasana i ni sɔgɔma Fanta Tomota a bɛ cogo di baasi t'i la i ni soli ka wuli mɔgɔ tɛ mɔgɔ ɲininka ko yalima i natɔ sa i ye gɛlɛya sɔrɔ wa olu wagatiw ma se fɔlɔ halisa dɔɔni fɔlɔ oui nka min ye samiya ko min b'a la ka bila a la don dɔw kɔni kunkolo bɛ kɔrɔta sanji rɔ kɔni waatiw bɛ jango hali bi fɛnw ɲɛ man ɲi kaba ɲɛ man ɲi siga foyi t'o la sanko yɛrɛ fɛnɛ bolo dalen don kosɛbɛ météo tigi mana min fɔ an m'an sigi ka jigiya ɲini o b'a yira k'an n'an ka nɛnɛminɛ gulokiw ni manaw ka bɔ i ka drapeau bɛ position jumɛn na sɔgɔmada in na Amadu Mali défend i sera sabali ye dɛ jamana ko kɔni na o kɛ sacrifice ne de trop mun de kɛra ka n ka jamana lakana kɛ cogo di ta Amadu an bɛ n ka jamana lakana Mali ka fɛn na t'a fɔ ko l'ennemi découvre son front ko que ça soit dehors ou à l'intérieur ko bɛɛ ka wuli k'i jɔ donc an m'o wuli ka jɔ aw b'o wuli ka jɔ de la o drapeau in labɛn fɔlɔ wuli ka jɔ tɔ ka sɔrɔ ka sabati k'a labɛn cogo di vert ni jaune ni rouge tɛ e bɛ mun wɛrɛ kɔ a la Amadu a bɛ di sɔɔni kosɛbɛ kunnafoni kɛnɛ bɛ dayɛlɛ sisan bi ta kibaruyaw tagabolo bɛ cogo di bi ta kɔni Kolowari bɛ a tigɛ ka da ɲɔgɔn na bɛ sen na ni tɛrɛ kɔni wulila tun y'a ye ka fara fɛn wɛrɛw kan siga tɛ a la sɔɔni dɔrɔn o kibaruyaw bɛna dayɛlɛ kanubaga jamakulu bɛɛ lajɛlen ye bi alamisa dɔ in na juillet kalo tile 14 ko bɛɛ ka i bisimila o la kibaruya minnu bɛna lase aw ma bi jɛmukan in kɔnɔna la a bakurubaw olu filɛ nin ye i n'a fɔ Amadu bɔra k'a fɔ cogoya min na terrain kɔni ale wulila an fɛ yan nɔ kunun Bamako ni y'i kunda Kayi kan o kama an bɛna wele bila an ka lasigiden ma Michel Yao ka se ka kuma terrain ko lahalaya kan fɛn min bɛ Kayikaw ko fɔ u yɛrɛ bɛna ni kibaruya in u bɛna a bisimila cogo di kibaruya in u y'a mɛn a ye nisɔndiya jumɛn d'u ma Kayikaw yɛrɛ bɛ cogo jumɛn na an bɛ don min na ko bi na terrain lahalaya la ani Michel Yao bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ an ka lasigiden don ka bɔ Mali marabolo fɔlɔ kɔnɔna la ni o ye Kayi ye sɔgɔmada in na ko kura ani Sheikh Abbas bɛ segin ka ɲɔgɔn la sɔrɔ fɛn min kɔni bɛ tali kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ wulikajɔba min bolo dalen don u bolo ni o bɛ trophée kɛwale people ko fɔ kunun an y'a laɲini an ma se ka ɲɔgɔn la sɔrɔ bi sɔgɔmada in na an na ɲɔgɔn la sɔrɔ ka se ka o kibaruya jɔnjɔn di kanubaga jamakulu bɛɛ lajɛlen ma don kibaru o bɛna dayɛlɛ aw ye sɔɔni Amadu Lasana Konare fɛ tani ka segin kibaruyaw olu bɛ di aw ma Sori Ibrahim Diallo fɛ kɛnɛya kunnafoni bi sɔgɔmada in na ta o bɛ tali kɛ fɛn kan a bɛ fɔ bana min ma ko insuffisance cardiaque Awa Daɲogo ale sera kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ ma u bɛna masala o kan Alexis fɛnɛ bɛ bisimila a ma sɔn lase minnu ma ka se ka tɛmɛ ni olu ye anw ka don fɔli duman o bɛ o kɛrɛfɛ ka foli kurakuraya ka di aw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ kibaruyaw kɛnɛ dayɛlɛ sisan ni wagati bolo da cogo ye
Konogo benada kabala Mali marabolo kilingilina bela jeli kono na samia fefia obena chi Mali fambe fien mini afanga kontena na bonya kusobe ko anga koro fe marabolo konna la gele amanga ni mena do luga bijoro janflel la kaso ke gongon bloni yoro janfleli min kodo abidamne kilometri woro kata bla kono ton bonyon kola o ko sanji ko koni bolo dalino bi abolo da chuko oyununu nye bi to marena kai ani nyoro olube siku sigini sanko yi ola klila fana to dunin kofe walma kataka bla fo shufela la sanko bolo dalino Mali marabolo kilingilina bela jelen kono foni kidal antawdini bo ala o kama kliga ina klibota hakiyo olube jigin kosobe kateme kunuta kan kaikaw fino bi oluka klibota hakiya buge digere bi sabani saba yo kuligoro bi saba ani saba sika so digere bi saba ani kelin sewu bi saba ani nani mopti bi saba ni woro tomboktu bi saba ani kononton gawo bi saba ani shekin kidal binani ani kele menaka bisaba ani shekin tawdeni digere binani ani woro buguni kaw fino ka fara kuchala kambi oluga kile bota hakeya obijo digere bisaba ani flala kitakaw olu fene tabege bisaba ni flay nyoro bisaba ani nani nara bisaba ni duru duwanza bisaba ani woro san bisaba ani nani banyangara bisaba ani duru joila olu tabege bisaba ni flay gurmara urus digere bisaba ani shiki Bamako disiki konnala noko kon mena glon kabala ko sobe samia fe finya bena chi nga gele afuitena na do yoro jan flelula sanji ko bolo dalindo bi kle binto ka do shukonnala kliga ina kle bota hakeya do be digere bisaba ni saba Bamako na la mini so madaina kene chira nege kanya woro ale temelini sangatan nani kle bena bi nege kanya tan kononto ni osira Bamako ni ala menina ni wakati bolo da choy kadi aw ma folo wala sa ako sika utana oblado ako kile journée konala amedu kibaro konala alsa don kibaro ube daile awi sangay mkwano ulovla inege kanyo ulovla sanfe Amadou ne sira bibolo tabarkala hamme sira mene ni bonyaye kata nyefe kibaro ya munu mena lasi sisa bakuruba obina talike Mali ni kulwar ni nyanche surasi ya ko tike ka nyana flalenga gwebe nyinga ku kulwar ka la filina sra tike la nyini munu be amena kuma kan sokoma daina donc kibaro kono treye kwenke kokura kai Bamako kani jago katemedio kata kita ani ikado nigela dugu fɛn o fɛn bɛ ka tɛmɛ tukuto nin bɛɛ lajɛlen fɛ kunungo min ye ministre yɛrɛ ni jamakulu kuma cɛma bi an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na an ka dɔn kibaru kɔnɔ Mali kimɛnnu na ɲina lakɔli karamɔgɔ ni ministre so ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔ ko ɲina examen fɔlɔ minnu kɛra o kɔni kɛra bele haki ye dɛfu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana min bɛ tali kɛ ministre min yɛrɛ ɲɛsin o ko ɲɛw ma ale ye laseli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ a kow yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan an bɛna kuma o fana kan bi sɔgɔmada in na renufo ka dɔn kibaru kɔnɔna la ni y'an sigi k'a ye bi aw minnu ye cɛw ni muso denmisɛnnin ni maabakɔrɔ a y'aw cogo ko kunnafoni dɛmɛ fɛnsɛnna aw ye aw danse kabi kolowarikaw ka finitigila kama bina ni kononton koni tɛgɛ tara an ka Mali pankuru jiginyɔrɔ la kuma ciyara kosɛbɛ nka ko gɛlɛmayɔrɔ ye min ye o ye k'a fɔ kumaw tɛ ka taa ni ɲɔgɔn ye min ye kolowarikaw kɔni gwɛ bɛ ɲini ka ku u la ko in yɛrɛ nasiratigɛ la sabula min bɛ tali kɛ olu y'u jigi sɛmɛ maa o maa na olu ma se ka kan jɔlen fɔ kan min bɛ o ye kolowarikaw ka kuma o sɛmɛciya fɔlɔ bɛ tali kɛ u y'a yira k'a fɔ jɛkulu ninnu bɛ jɛkulu min bɛ yen n'a kan ka baara kɛ ni minisuma ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔna ye waasa ka se ka i k'a dɔn sanfɛ pankuru la baara bolofara dɔ lakana an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ min bɛ tali kɛ minisuma na ale kɔni ye ŋunana o kuma in na kosɛbɛ hali ni y'a sɔrɔ kunnafoni nasiratigɛ la u b'a fɛ ka diyagoya kala ni k'u bɛn kala saranin kelen ma nka gɛlɛyalen don kosɛbɛ sabula min ye minisuma ye kuma laban min jɛya n'o kɔni b'a la ka folofolo o ye k'a fɔ kabi san 2019 kolowarikaw b'a la ka tɛgɛnɔ bila sɛbɛn min kuma fɔ ko o tɛgɛnɔ bila sɛbɛn kɛra nka o bilali ni bi cɛ k'a fɔ kolowarikaw ka cɛden dɔw nana Mali la ko n'a nalen kɔni don ko a nan tɛ sira jɛlen fɛ o kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ minisuma ka kumaw ye minnu kɔni kibaruyaw b'a la ka folofolo bi kosɛbɛ sɔgɔmada in na kolowarikaw yɛrɛ fɛ kunungo u ye k'a dɔn k'a fɔ kibaruya lase dɔw kɛ minnu na u kɔni ko k'olu tigɛlen don a kan k'a fɔ ko olu bɛ bugɔli min na
ko ginola wale tɛ ko kɛnɛkan wale don Mali finitigilakaw ni faama ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ olu tilara u ci la sabula olu ka jateminɛ bɛɛ ye jaabi min sɔrɔ o ye k'a fɔ ninnu kɔni ye tibitaba wale kɛbaw kɔni ye nka k'a baara tiɲɛna u bolo kuma finitigilaka ninnu bɛ Mali mara ɲɛmaw ka bila kɔnɔ an bɛ waati min na i ko sisan a ko yɛrɛ kanna na kibaruya minnu bɛ yen n'o dɔw folofolola kunungo o ye hakilina kura minnu bɔ a la ni kunnafoni sira dɔw bɔlɔlɔ sanfɛ olu y'a yira k'a fɔ MINUSMA kɔni y'a yira ka kalontigiya yɛrɛ k'a fɔ nin cɛden ninnu sira foyi tɛ u ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a sanangoya sira tɛ badenya sira tɛ olu yɛrɛ tɛ nin ko in yɛrɛ ɲɛdɔn o kɔni bɛna kɛ gɛlɛyaba ye an bɛ waati min na i ko sisan Kolowarikaw ka kuma kɔnɔ nka o bɛɛ n'a ta u b'a la ka u ja o kuma kelen nin kan Umu Gaku ale b'a ɲɛfɔ an ye. Ka kɛɲɛ ni kunnafoniya sɔrɔ sira caman ye a yirala k'a fɔ ko ONU ka lasigidenso min bɛ Mali la o kɔni ye wulikajɔw boloda walasa k'a dɔn k'a fɔ ko sɔrɔdasi minnu minɛna n'a y'a sɔrɔla o ye cɛdenw ye minnu bɛna dɛmɛ don MINUSMA yɛrɛ ma o jaabiw kɛra kumasuli ye sabula a yirala k'a fɔ ko sɔrɔdasi 49 min minɛna k'olu t'o mɔgɔw ye Côte d'Ivoire mara ɲɛmɔgɔw olu kɔni de ngalon tigɛ nin ko la ka tɛmɛ ni u ka Conseil national de sécurité ye min yɛrɛ ɲɛmaaya kun bɛ Alassane Ouattara bolo ka fara o bɛɛ lajɛlen kan ONU y'a yira k'a fɔ ko danganiya foyi t'ale bolo k'a yira k'a fɔ ko ni finitigilaka ninnu ko bɛnkan bi u ni kɛnyɛrɛye cakɛda min n'u y'a ko fɔ k'u nanen don lakanani kama Bamako aéroport la o ni ɲɔgɔn cɛ ONU tilala k'a yira k'a fɔ tuguni ko Côte d'Ivoire sɔrɔdasi 49 min nanen filɛ Bamako ko ale t'a dɔn u nana hukumu min kɔnɔna la halisa ka kɛɲɛ n'o kunnafoniyaw sɔrɔ siraw ye ONU tilala k'a yira tuguni k'a fɔ ko ale kɔni ma yamaruya foyi di avion filanan ma min ni Côte d'Ivoire finitigilaka ninnu ka marifaw kun b'a kɔnɔ u ka jigin Bamako aéroport la ni kunnafoniya kura minnu sɔrɔlen filɛ olu kɔni mina ka na Côte d'Ivoire ɲɛmɔgɔw ye kunnafoniya minnu di k'o ngalontigiya kunnafoniya sɔrɔ sira dɔw wɛrɛw fɛ a yirala k'a fɔ ko nin waati in na ko samasamaliw caman kɔni bi sen na walasa ka bɛnkan sɔrɔ nin ko in na teliyala ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ walasa a kana kɛ sababu ye ka na ni bɛnbaliya ye espace CEDEAO kɔnɔna la. Tabarikala Yusuf Kulubali ale ye ɲɛfɔliw kɛ a ka bamanankan na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko in kɔni cɛnni ka cɛn a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyalen don a ma sɔrɔla k'a fɔ kuma jɔ sen kelen foyi t'a la ka sɔrɔ Kolowarikaw da minnu bɛ yen ni kalaturulaw la walima ni jatigi sɔrɔla o kuma la kuma fɛn o fɛn mana fɔ i b'a ye k'a fɔ u bɛ maa min cogoya fɔ o tigi b'i yɛrɛ lajɛya joona k'a fɔ tɛ fɛn kalama a ko rɔ min ye k'a dɔn k'a fɔ kɛlen bolo bɛ ɲini ka da a tigi kɔrɔ nka min ye kamanagan ko ye an ka ɲini na o ye k'a fɔ Mali finitigilakaw ye ko in sɛgɛsɛgɛli daminɛ ni daminɛ cogo min ye o de kɛra sababu ye ka gɛku Alassane Dramane Ouattara la joona sabula olu y'a daminɛ ni jamana o jamana ni a sɔrɔdasiw bɛ bɔ ka taa jamana mun kɔnɔ a bɛ taa maa fɔlɔ minnu ka yamaruya kɔnɔ sɔrɔdasiw yɛrɛ dulonnen bɛ sɔrɔdasiba soba min na o ye chef d'état major général des armées ka bɔ yen ka se ministre de la défense ma o kuma Mali finitigilakaw ka sɛgɛsɛgɛli senfɛ u kɔni ye i k'a dɔn kabu y'a bugunatigɛ dɔ maa ninnu ye Kolowarikaw ye u ye nɛgɛjuru Galazo ka kumaɲɔgɔnya sabati o ni Kolowarikaw ka chef d'état major des armées maaw ni ɲɔgɔn cɛ olu kɔni y'a yira k'a fɔ u tɛ fɛn kalama la ka se ministre de la défense ma nka ni force spéciale kibaruya dɔw b'a la k'a yira k'a fɔ ninnu kɔni ye force ye minnu kɔni dulonnen don u ka jamana kuntigi yɛrɛ la o ye kibaruya ye an ye mun sɔrɔ an b'a la ka mun sɛgɛsɛgɛ hali bi ni a ka bi walasa k'an bolo da o kisɛ kan i k'a dɔn ni o sera ka sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn maa caman ka ŋunu b'a yira fɔlɔ k'a fɔ ni force spéciale ninnu kɔni ye maaw ye maa minnu bɛ yen ni a bɛ ɲini ka kɛ i n'a fɔ jamana ɲɛmaa yɛrɛ Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ ka maa kɛrɛnkɛrɛnw de don lakanako la minnu yɛrɛ bɛ yen chef d'état major général ka se ministre de la défense olu yɛrɛ tɛ minnu lakodɔn kosɛbɛ kɔni ye kuma kura ye an ye min sɔrɔ kuma la nka an bɛ kɔrɔ dɔw la yanni an k'o ɲɛɲini k'o di aw ma hakika ale kɔnɔna la nka min kɔni jɛlen don o ye k'a fɔ finitigilaka minnu bɛ yen n'u kɔni minɛna Mali pankuru jigin kɛnɛ kan u ma don Mali kɔnɔ ni sariya foyi ye sariya min b'u yamaruya k'a fɔ ko a ye don a ye na Mali kɔnɔ walima ka Mali ɲɛmaaw ladɔnniya ambassade min bɛ Côte Mali cogoya la an yɛrɛ ye garisɛgɛ sɔrɔ olu ka bataki kɔfɛ ka se k'u ka maa dɔw lasɔrɔ olu y'a ɲɛfɔ k'a jɛya ka nɔgɔ bɔ a la k'a fɔ maa si kelen tɛ ambassade la Mali ka yamaruya kɔnɔ min ye kibaruya sɔrɔ Côte fɛ k'a fɔ k'u ka cɛdenw bɛna
Mali ministre so min ɲɛsinen do Mali ni jamana wɛrɛ koɲɛw ma n'o ye ministère des affaires étrangères olu fana y'a bɔrɔ dɔw cogo kelen na k'a fɔ kibaruya foyi ma di kolowarikaw fɛ Mali kɔnɔ k'a fɔ k'u ka pankuru bɛ wuli walima u ka sɔrɔdasiw bɛ na min yɛrɛ ye ko tɔ gɛlɛya o ye k'a fɔ ONU y'a fɔ marifa hakɛ min bɛ yen ni o marifa suguya ye sɔrɔdasi ninnu kɔni bolo ko hali ni ONU bɛ maaw ci kana jamana kɔnɔ ko ni marifa sugu tɛ kɛ olu bolo cogoya si la ko nin ye ko ye ko min bɛ tubabu b'a fɔ min ma ko arme de guerre an ka kisɛ yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ jahadi yɛrɛ wuli joona joona yɛrɛ ka se k'a ko ban tali ko marifa ninnu jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ tubabu ko min ma fana a puissance de feu i k'a dɔn a marifa kisɛw yɛrɛ ni fanga min b'a marifa ninnu na i k'a dɔn ko bɛɛ ni kelenya lakanani nasaratigɛ la ko a marifa ninnu tɛ yamaruya kana kuma min ye k'a dɔn camanba de kɔni tɛgɛ dara o kan minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati na ko in kɔnɔna la kuma k'a dɔn k'a fɔ ko in sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyalen kolowarikaw yɛrɛ ka maa min ɲɛsinen don ka minisiriso ni jamana ɲɛmaayaso ka kuma lase ma ale y'i ka dusuma kasayaba yira kunu kuma minnu na ko ale diminen don ko maaw t'a la ka da i k'a dɔn kolowari jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka kumaw la ko o ye fɛn min bɛ olu dusuma kasaya o kuma o fana kan ka kɛ wele ka ɲɛsin an ka malidenw ma an ka jamana faamaw yɛrɛ bɔra i k'a dɔn jabaraniso la ka na ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye k'a fɔ fɛn min kɛra a ɲɛ de ye nin ye nka o bɛɛ n'a ta an ka jamanadenw bɛ yen minnu b'a la ka jamana lagosi minnu b'a la ka jamana faamaw lagosi k'a dɔn k'a fɔ an tɛ Asimi ko la an tɛ Sogɛli ko la an bɛ Mali ko de la Mali bɛ se ka lakana ka bɔ ni hohaho kow la cogo min na maaw ka jantɔ kɛ o la kosɛbɛ n'o tɛ an laban bɛ kɛ nkɛrɛn ye ni ka sɔrɔ ka an yɛrɛ furu fara ko kɔni filɛ nin kɛcogoya in kɔni na ko mɛlɛku ma ja badini da a bɛ n kabafura bila a da kɔnɔ min ye tibitaba wale caman tun bɛ taa k'an ka jamana sɛgɛrɛ a n'a kɛ ni waati seli f'u ka siri dɔw da la hali ni maaw bɛ don jamana kɔnɔ u ka don ni sariyaw ni taabolow ye jamana ka bɔ batɛmɛsiraya la kow kɔni b'a la ka taa o taabolo dɔw fɛ nin waati ninnu na n'an bɔra yen nɔ an bɛna tɛrɛ ale hukumu kɔnɔ an y'a fɔ ten Mali ka sɔrɔ caman tun dulonnen don terrain ko la nka ka kɛ ni kɛwale dɔw nana don tɔnɔma daliw ni ka dɔ fɛn caman min ye terrain ko yɛrɛ sigi a sen sabara kɔnɔ maa o maa bɛ yen n'olu dahirimɛ dulonnen don terrain la a baarabaw a matarafabaw a bɛ jɔ yɔrɔ min na a sanni feere nasaratigɛ kan olu ka sɔrɔ nagasira kuma caman ni wulikajɔ caman kɛra régime caman yɛrɛ layidu ta fanga tɛmɛnen yɛrɛ ye minisiri dɔw bila ka taa hali photo dɔw ta wali jamana kan ko terrain kuraw bɛ na o bɛɛ kɛra campagne ɲɛkɔrɔ ɲɛma sɔrɔ terrain ko la an bɛ waati min na i ko bi transition na a kuma kelen wulila a kuma o kɔni ye terrain kunfɔlɔ lawuli kɔni ye munumunu salo daminɛ k'a dɔn k'a fɔ a ko kɔni maa caman jigiyalen don a kan fɔ ka taa se kayikaw fɛ maa minnu bɛ yen n'u tun bɛ labɛn ba la k'a fɔ terrain nali kayi a bɛna kɛ bili haki ye olu bolo ko kura Michel Yao ale ye kibaruya fɔlɔ dɔw sɔrɔ k'an ka lajɛ. Ka terrain voyageur bolitɔ ye arayiw sanfɛ o tun ye kayikaw bɛɛ lajɛlen ka haminako ye terrain jɔlen ni san damadama ninnu kɔnɔna na kɛra sababu ye ka kɔlɔlɔba lase sɔrɔ ko ma sigida yɛrɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugumisɛnninw minnu min ni terrain kɔni kɛ mɛ ka olu cɛtigɛ a kun kɛra i n'a fɔ bolodayɔrɔ wɛrɛ foyi kun tɛ olu bolo musakako ta fanfɛ RM23 ni o ye jɛkuluba ye ni ayiwa association ani syndicat bɛ a kɔnɔ fɔ ka taa se ayiwa société civile bolodayɔrɔw caman ma olu ka wulikajɔ bonyalen don kosɛbɛ ani o bɛ ka terrain kasikan kɔni ka o ma kɔnɔ ko terrain bɛ se ka kɛ k'a bɛna voyage dɔ kɛ pour que ka essai kɛ terrain sira kan ka ni terrain kunkolo minnu n'olu dilanna ani wagon minnu bɛ yen k'o lajɛ o yɔrɔ kɛra ka jigi fa ye an bolo bɛɛ fɛ ka mun kɛ n'a ma ɲɛ ko laɲiniw don ko jamanadenw ka kumakan de don laɲini don e kɛ jamana marabagaw ye bɛ k'o jaabi anw bɛ fɛ k'an labɛn k'an ka nisɔndiya yira terrain min bɛ na n'a bɛ na kule an ka gariw kɔnɔ a bɛ na heure o heure la a bɛ na wagati o wagati la a bɛ anw sɔrɔ n'an ka dunun n'an ka tamaw n'an ka tɛgɛrɛw ye an filɛ yɔrɔ min na sisan terrain yɛrɛ wulila nɛgɛ la a ka ca Ala fɛ ni basi wɛrɛ ma don a la a bɛ fɔ tuma ko sufɛla la terrain bɛ se an ma yan san 2019 ni jɛkuluba kelen kun ye laɲiniba saba dɔ kɛ o laɲiniba saba ninnu kɔnɔna na terrain voyageur kɔni ale wulili kuma kun bɛ a la don na ka an ka gɛlɛyaw labɔ ka i gɛlɛyabaw bɛ an ye bakuru ta k'a lajɛ a don o bakuru kɛra fɛn min ye kɛra terrain sira yɛrɛ ko ye min kun jɔlen don hali n'a y'a sɔrɔ ni gɛlɛyaw caman bɛ a la RM23 ko olu kɔni ayiwa jigi dɔ bolo ani o dalen bɛ a la k'a fɔ ko ayiwa terrain voyageur na wuli Kayi ani Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ ka an to o makɔnɔni na an ye ɲininkaliw tɛnko maa minnu na olu kɔni ye u ka dubabuw don ani u ka laɲiniba ye min ye ani o ko o ɲɛ jɔlen bɛ ka bɛn ayiwa terrain voyageur ma ni o ye ayiwa a essai fɔlɔ ye machine ninnu essai fɔlɔ ye ani ko jigi b'u bolo ani u b'u bolo kuru ka delili kɛ k'o ɲɛ jɔlen to terrain gare
tabarakala min ye Michel Yao Ishaka Cham ale ni ka dɔn a fɔ Salomon Sinsin olu ka ɲɛfɔliw ye nin ye ka bɔ Kayikaw fɛ yen nɔ an bɛ to tɛrɛngo hokumu kɔnɔ ka aw ladɔnniya k'a fɔ min ye tɛrɛ baaraw wulili kokura kɔni m'a la ka kɛ jigiyaba ye jamanaden caman ye janko waati tɛmɛna minnu ye tɛrɛngo nafa dɔ sɔrɔ Bosoli ani sigidaladenw ka dɔ sɔrɔ ka bila Jufaro ale nasiratigɛ la o kama kabi tɛrɛ kɔni kun wulila kunungo ka se ka baaraw kunfɔlɔ lajɛ minisiri yɛrɛ ka ɲɛmaaya kɔnɔ jamanaden caman b'a la ka jigiya k'a fɔ nin ka se ka kɛ I ka dɔn awa taaɲɛ ye waasa tɛrɛngo bɛ se ka ni kura ka fiyɛ a la an ka jamana ale kɔnɔna la Bakari Sidibe ni Mantala Watara olu ma se ka dulon tɛrɛ la nka u ye tɛrɛ kunbɛn an ka se k'u ka kibaruya dɔw lajɛ. Terembara daminali hukumu kɔnɔna na Locomotive CC 2207 ale kɔni bɔra Bamako terengare kɔnɔna na sɔgɔmada in na nɛgɛ kaɲɛ 8 tɛmɛnen ni sanga 54 ye nin k'i kunda Kaye kan. Ka kɛɲɛ ni baara daminɛ ye ka sababu kɛ jamana ɲɛmaaw ka cɛsiri ye nin waleya in fɔra kosɛbɛ araye kɛrɛfɛla sigibaw fɛ. A bɛ jamana ka sɛgɛn yɛrɛ dɔgɔya fɔlɔ ka da kan mɔgɔ caman bɛ araye sira nin fɛ ala ni terrain jɔli nin fɛ a si kun tɛ ka se ka baara k'u ka yɔrɔ la an tɛ fɛ a ka danni ma a ka kɛ continuel ye a ka kɛ continuel o de bɛ jamana nin yɛrɛ nafa yɛrɛ. Terrain baara la jɔli a kɛra sababu ye ka gɛlɛya caman lase denbaya dɔw ma nin baara min daminɛlen filɛ nin ye sɔgɔmada in na a na kɛ sababu ye ka ŋɛni caman bɔ jamanadenw sen na. A bɛ nafa lase anw ma sabula an ka feerefɛnw bɛ bɔ Kayi fo Senegal kana di an ma kabi terrain jɔra a ye feere o kuma feerefɛn fɛn bɛɛ gɛlɛyara fɛn bɛɛ de gɛlɛyara mais san wulili min kɛra ala ka n'a jɔ bilen ala ka nin k'a wulilen a diyara an bɛɛ lajɛlen ala k'a diya ala ye. Walasa nin baara in kana se ka jɔ tuguni I n'a fɔ a tun bɛ cogo min na terrainbolisira kɛrɛfɛla sigibaw bɛ laɲini dɔw kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ. Baara mana kɛ wari ka taa sira fɛ barakɛlaw ka c'est-à-dire pour que ça yɔrɔ animé a bɛ bɔ baara na kɛcogo ani économie kɛcogo la quoi fo kana ni mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ se gestion na quoi n'o tɛ n'o ma kɛ nin kelen de don an dara de la o la tugun a tun bɛ cogo min na a ka ɲa ka tɛmɛ kɔrɔlen kan parce que mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ fɔ an kɔ. Ani k'a jira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni nin baara daminɛ in ye jamana ɲɛmaaw ye baara caman de sigi sen kan n'o dɔw ye ka gare 19 labɛn fo ka taa se Gawoloko Mayina ani Tugoto wulu pɔnw ma ani Bamakɔ ale ni Diboli cɛ ma ani fana nin musaka ninnu bɛɛ lajɛlen bɔla Mali ka waganɛba de kɔnɔna na. Tabarakala ala ka nin kɛ sababa ye sanga 41 o bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ Bɛlɛdugu an ka dugu bɛɛ lajɛlen na k'a daminɛ min ye Kolokani mara Jijeni mara Jiba Falajɛ kɔnɔ ka taa se min ye Nɛgɛla ni bɛɛ lajɛlen dugu ye minnu ye Bɛlɛdugu ko ne ko u ni sagoma bi ko ala ka samiya ja Fanta Tɔmɔta terrain kɔni bɛ ka point kɛ ko kura an bɛ dugawu kɛ a ka se ka kɛ badabada ye. Kari ko n'a tɛrɛma bɛɛ ka kɛ nu bosokaw la araye tɛ tɛmɛ foyi tɛ yɔrɔ a ka gɛlɛn. Araye bɛ tɛmɛ Bɛlɛdugu araye bɛ tɛmɛ Bɛlɛdugu wa. Bɛlɛdugu daminɛ Kati de. Sabali sa araye fanba bɛ tɛmɛ. I sera sabali yɛrɛ Amadu. Personnellement. Fɛn ka wuli don dɔ la de ka taga nu bozo ka taga lajɛ nu bɛ situation min na a sigi cogo bɛ cogo min na siraw bɛ cogo min na e bɛ sɔrɔ ka bonya da ne kan. Tuma min na ni journal banna an bɛ wele ka kibaruyaw d'e ma ne yɛrɛ de bɛ taa kuluba sini personnellement n bɛ taa plaider nu bozo ye walasa ko dɔw ka ɲɛnabɔ. Problème t'a la. Réseau kɔni bɛ DG la sisan. Dɔn a bɛ sɔrɔ kuma kelen. O t'a ko la basi ni sera ka se 4G an ka dugu la o de la an bɛ sɔrɔ ka don cɛla ko Amadu dɔnko ka ca. Non 4G de bɛ mɔdi la sa Amadu. Diɲɛ bɛ taa fan bɛɛ bɛ taga o de fɛ. A b'a to de la ka taa Kati. A bɛ kɛ ten tɔ de. Le monde évolue. Demain on verra. An ta ɲɛfɛ an b'a lajɛ ni Sori ka labɛnw sabatira an ka bi nɛgɛ karafetigi o ye Sira Kamara ye Sira a lajɛ n'an sera ka Sori lasɔrɔ a ka kanubagaw ladɔnniya tan ni ka segin kibaruyaw la.